Burkina Faso ka fanga ɲɛma dankan Premier ministre Maître Apollinaire Kyelem de Tambela ale ye kɔjabeliw di jabaranisoba ka kunnafonidilaw ka ɲininkali la baro dɔ kɔnɔ. Ni ministre ɲɛma nin y'a da la fasodenw ka jɔrɔna ko caman kan i n'a fɔ teriya tigɛdi ɲɔgɔnma min ka ɲi ka da don ni faragwe jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rusilakaw ka jamana ye. Sabula kabi lon damadamani fasoden dɔw bɛ wuli ka jɔra k'a fɔ ko Burkina Faso ka ɲi ka tigɛdi ɲɔgɔnma bɛɛ lasa ni Faransi ye ka tugu Rusilakaw kɔ. Ça veut dire qu'on coupe tout. Russie walima gbansan o kɔrɔ bɛ di o kɔrɔ ye ko an ka teriya bɛ lasa ni États-Unis ye Allemagne ye ani Japon ye wa an bɛ baara kɛ ni Rusilakaw ye kabi tuma jan kabi Union soviétique tun b'a sen kan tuma na min na an bɛ baara kɛ ni Rusi jamana ye kabi san 1997. Peut-être que avec la nouvelle donne, nous réexaminerons nos rapports avec la Russie. Là, amna sera flere ke anga baraka chogosion kan ni Rusilakaw ye ka flere nam sera dofara olugu bonya kan ngani bebna ke Burkina Faso ka oronya ana bonya le kono. Burkina Faso, pas autrement. Na mino me wuli ka jora ko jabi malebedi olugu ma. C'est pas à la rue de nous dire de faire ceci ou de faire cela. Wuli ka jɔbagaw le t'a fɔ anu ye anw ka ɲi ka fɛn minnu kɛ sabula anw bɛ ni kibaruya minnu ye olugu tɛ ni o kibaruya sugu ninnu ye anw b'an ka jamana mara ni kibaruya ani kunnafoni min bɛ anugu bolo. Deux éléments à notre disposition. Anugu lambaara ko maa si tɛna se ka Burkina Faso denw ka nisɔndiya kɛ Burkinabɛw yɛrɛ nɔ na. Donc c'est aux Burkinabés d'abord de défendre leur territoire. O kɔrɔ le ye ko fasolankan minnu b'a fɛ ko Rusilakaw ka kɛlɛkɛjɛnkulu min tɔgɔ ko Wagner ko ale ka na Burkina Faso olu ka aju tɛna dafa sabula Burkina Faso ka fulancɛ fanga kura ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré yɛrɛ tun y'a fɔ Amerika lasigiden min tun ye taama kɛ Sahel maraw la ko Burkina Faso tɛna kanbɔ Wagner ma. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.